fonye fagalin min fonne hadisa kono ani ni hadisan nana ko ni arjanna don sabatira arjanna jahannaba don sabatira jahannaba ube saya saka jigila man nati uba kantigen uba ko arjanna don madumiru de sayate jahannaba don dumiru de sayate ko oni ni saya be faranyon ka chokodi min saya ima fe ko ima tata min ke saya e konni bori la pew ko saya la saya min kanogo ima tata ani sara inni bori la ko keleunte wala ni saya min fora hadisa la jahannaba donna yamutuna ima tata ami saya ni ko fora ni arjanna do ko saya te ani jahannaba do ko saya te woyede jahannaba tigu yere anye munu fo jahannaba tigu yere kafir kun kele munun ba kono nifaqul akbar munun ba kono mushriku munun ba kono hadisai kono ako lutesa summa la yamutu fi wala yahya ulutesa do saya jin sai ewa sagam min faqara ko arjanna daw ayed dumede sayate jahannaba daw ayed dume sayate o yede munu ni jahannaba tigu yere tigi anko bolite munun tala parce que ko kunudo bila mauti ويرى كافر كمباو مشرك كمباو نفاق كمباو جهنم تقو يرى سياتي أولوسره ثم لا يموت في ولا يحيا يموت جهنم تقيه كتاو دي أولودو أولوبه سايماتتا وكفي على بجين دي سوريا ردوم بك أولوبه بو mun nyammi fo ko anko ko mi fawjani ko tarawihi be sheka tarawihi sallibe tahajjudu ke mo ko do ko cide matina arakanta ni keleno ko ni arakanta ni kelena ani ni ye dowre sali juman kany mo ko ka fa mo folo cide le kanna fila kera arakanta ni kelen me ko harafe kelen mana ni cide ko tarawihi la nafila la ikanatina arakanta ni kele ka o hadisate cide mire ka bara yen ninye ani mugo kanate meninka ko kele wunte mugo ko fa kele afulana shaykhul islam bun taymiya ko cide ka arakanta ni kele min fulan ninye cide ka arakanta ni kele salli chogo cide mboro ani mugo do arakanta ni kele min salli sisa ko kele wunte cide ka arakanta ni kele abajanya adon na ya damina de pissa fo kofe fo fajiri abala arakanta ni kele parce que dellaka arakanta ni kala arakan kele ayebba arakala kali murana kala kan nisai kala wodi ato shaykhul islam bin taymiya ko akoni mugo minye kalanjanya ebe kalanjanya re ida arakanta ni kele na ni ete kalanjanya ibake ka surunya re jate chaya ika jate chaya cidin ka arakanta ni kele ani sisa mugo be arakanta ni kele ke komi kono be sogolila ko kele untere ciden tumba tajjanyade abe sube nyanama yanai arakanta ni kele ani ebe arakanta ni kele salli miniti tani duru kono ko kele untere wodi atu sawu silabun temiya ko akonni kalanjanya arakan ika dobo araka hakela ika arakanta ni kele salli men niye e wakalan surunya do fara arakan jateka wodi atu niye majahabu laje kasoro fewore bese ka salli ni tani kelente ahmad kamu jabila aleko arakam mugande ka salli tarawihila abu hanifa ko mugande ka salli safai ko mugande ka salli maliki kama jabi maliki ko bi sabani woro arakam bi sabani woro donc ciden fana don nana ciden ma ate sufe salli cogodo hakken min be salli sufe atado ako ciden ma sufe salli e cogo jumai ciden ko salatul layli masna ako sufe salli ya tare depine safo salli damina fula ibe salamu bila fula ibe salamu faiza qashiyatu subha misrana ko dugu bina je salli wahidata tutiru lahu qad salla wala arakan kele salli hakim min salana ka wotire cidin ko arakan kele salli misrana ni dugu beje arakan kele salli anaka wotire yene hakim min salana ka wotire me yana cidin ko ne tani kele min salana ko wotirewa donc ba ko nisti wa salatu layli masna
be bolo dole ke ba be bolo sufe salli ya ta de pisafo fo kata fajiri sufe salli ya ta odela bonni mo min ya damina wala fula ebe salamu bila fula obe salamu bila fo ibe sira dugu kana je ibe data ni kelena ite data ni kelena ani dondolo arabiya tale aslami anana ciden ka salli jidda ma ciden ya salli jidda ciden kon dele min mako bilan dele ka dima ako ciden ne bi dele isigi nyogonya de la arjanna ciden ko te sigan dele fen wala note ako de ne ka hamme ciden ko ayuni ala nafsika bi kasrati sujud yani bi kasrati salat ciden ko ewa inde me yire la ika salli chaya ko ciden ma hakke foy ciden ko man kama ramadana imana ultisaba akon ni a ramadana jode amma hakke fo man kama lailatul qadr ma hakke fo ka afo ka jeya moye nafila ko hakke tala de sufin nafila ko ni hakke tala me ayele ni nyinin ka don ke bawu ya yira ni mo min sera kadda arakantan kelena ika e wattara hila arakantan kele sallu bashi taka ade wole de kan yi ciden in la dege ne ni mo min ye fen fara ka ye tani saba salli ayi mu wa salli ayi mu gani saba salli ayi bi saba ni ko salli fenta tigi fanala wo fenta tigi fanala e wa tahajjudu min fana fulen ni ye don ke ba ko mo mun be tarawih ni tahajjudu bo nyona apawjani ka kitabu dobe itihaf ahlul iman bidurusi shahr ramadan إهتاف أهل الإيمان بالدروس شهر رمضان لشيخ صالح فوجان أبدون كده كما وناتي كم من بالتراويح التهجد بونيغنا كم بونيغنا من فلان يكوكم في مبارادرو كتهجد التلا كسوف النافلة تلا كل من التراويح من التهجد أكوكم في مبارادرو شنو السلفو بلو تراويح من التهجد للتراويح لا وكم التراويح يرقروا مونيه tarawih te fe wurayo salafu tumbe joli de janya ni le joli janya uye arakan fula salli ube salamu bila ube joli janya ka janya ube arakan fula salli ube salamu bila ube sigi ka lafiya inde to ko tarawih ni le nani salli ube ba salli ka janya de ube sigi ka lafiya o ko fe be wuli kan nani janya ube sigi ka lafiya inde to ko tarawih ki yere lafiya fewure tew sino tarawih korote ko sufulo min be ko tarawih su ko la min be ko tarawih ate o tew hari tahajjud be min ke tarawih ko do tumbe lafiya min ke de ya fe ro tabbi donc don ko do be min bo ngona qiyamul layl ani tahajjud don ko do be nunu de bo ngona o ba fo no ko qiyamul layl hari sufula ra yisi girai ba ke ka qur'ana kala ibe jikrula ibe sallila o ba fo ni ma qiyamul layl iba bunni ma qiyamul layl ibe salli law ibe jikru law ibe qur'ana kala law ni qiyamul layl bon ni sin wara i wulila i sallira uba fo tahajjudu ni ka tarawih ni tahajjudu bo nyogona ako o yakku fi mbara de ani ako fana kitabu en kono don ke ba do ko o ye al jahal bi sunna ka fo ni tarawih ni e wa tahajjudu ko bo nyogona ako mo mun bo fo ko ke al jahal bi sunna munun te sunna nyaado wulu de wu bo nyogona te sino sarafu tilala nulu tara misirila ubenna fila tasafo kofe uba sama kata fajirila nu do bora sallirola ubo korka ka barake denkana nu ka suguriya dugu kana je sarafu tumba ko to de la na ko basi tala so fe na tilala ni mo min nyata de pisafo fo fajiri ibaka aw sungalo la basi tala ni mo min fana ko mbem pari ko lafiya doni ni hakke doke mbel lafiya dole ka sunugo ka wule ka toke basi tila ni te bidaye wate siga ke bidaye ni wonno mo farago ka bono na be famu baliya ni sunna famu baliya alaka famu di annuma mo kan no famu donc ni mo min sera ka datta ni kelena o yeci den ka sunna akani basi tala donc mo do kanyi men ni mo min fala hakke salli sungalo ya sufen na fila la basi taka balili taka atigite bidiya kono
fo koni mogo mi ebe do itikafu la me ebe bara dola komi karamogo de ebe mogo la kala i donna itikafu la ka sarati yere ka ne kala wakati sera ibe ta mogo la kala obe cogodi itikafu ni oteta doni ke ba o ya yira yere mogo ni be bara de la komi mogo la kala ni cogoro karamogo ya ni few ulu ka baraji be itikafu nye doni ni al ilmu la yadilu shay doni ni ni foita kelanya janko ni be mogo la kala bi sarade o ye wajibi de yika itikafu ye musahabu de mogo te wajibi to ko be ta musahabu la mogo be gouvernement bara de la ibe sara ube be mogo de golo bara la bi sara ube be mogo la kala karamo de ibe sara nunu ku ka bara yinke o de kanyi ukata itikafu la parce que bara munum bi kan ne ba sara nunu ne wajibi de ka itikafu ye musahabu de ni mogo mi ferelendo de ite wajibi bara dola ni ko be itikafu ke basitala o don ke ba fo sarati la ko ba fo de ko do be ni ye udu sarati i yere ka i don do itikafu be se ko ke moten nin ko sugu yere o yere darra ko do de masala don ke ba ya yere ba fe kado itikafu la me i bali masuru do bana baga todo saya be ala de bolo nimbe ala de bolo me shi kalem bala ni abella halamina abese ka fatu kinto itikafu la bo osugu uko ni be do ibe se ka sarati ntiga Allah mbedo itikafu la iba sarati dusukun kono kangania mbedo itikafu la de min bani masuru min fule min fatura janaja ko te se ka kenne ko mbe bo kata ka janaja la donc don kana ko nunu na nyugo nawde ne darurai ibe se ko sarati yereka na a wakati sera na akoyi so ibe se ka bo kata la basitila mais min me jiya ka jiya ko ni fewne woni itikafu ka teta ibe ka jiya ko de ke ube ibe kare ka jiya ko la min te wajibi ka ibe itikafu ke wa alaykum salam tego mi nyammi nyininka konni silama kerece bi bolo kerece muso bi bolo silama fatwa yala muso imbe furja kewa muso imbe furja ke parce que furja inte ala bato damaye furja ye ce ka hakke do de ka gashi do sigi ko furja te comme ala bato a makrekere koni ala bato do ce ka hakke kolosidi do de do donc ola uko kerce muso imbe furja sigi abe furja sigi parce que ce ka hakke to de do abaka wote comme ko bato de do an ba fa ne kafir de na yin min ka ta baraji suru ala fe bato ala kan yamaru kan bato li bala me ce ka hakke do de dilole be furjala budon ko muso bake abe ko min to ne ko ba ko ewa silama ke be se ki ka ewa furu muso kafiri be se ka aja ko aka janaba ko parce que janaba ko le na kora ko janaba ko bali be se kana ni no ni kasaw ni ko sugu do be hada madena ni te janaba ko bada donc wala ko abe daga ka ja ko aka janaba ko wala don ke ba golo ni fatura i muso kerece abe furja ke parce que ce ka hakke dilole ne be furjala ko be salli wala ka fo kerece muso be idake ubadal laki ayat walladhina yatawaffawna minkum ويزارون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا ولكم غمون بفاتوا أولى كم صوتو وكم صوت كسبنو يري كالوناني عليه تلتا ورياتو بنكسر ناين ننتا أبافو ني أمودي tanke ka furmuso hari akoni demsen fitini bogotini demsen fitini hari nama se furula ama balgoya ni yode furu siri kam muso abe furjake ako kafir muso kam muso de do abe furjake do muso kam muso de abe furjake ni me ahude ala ko munum be sa ko kam muso to ko ka kalon nani ni tilata siga ala ma wolo malike amma muso bo muso la oto e ka fulana
am portable mun na be wulu ñin ka ewo ko do ye ñin kali ke ya do sisoti sugu do bora sisa ni ya do ate seika ali kaba kuru frama ate ali kaba kuru fula dogo uba ko ma jawrabul qasir sisoti surumani saluli be kakawa bon min fule masaila min fule ni yedde pigale don ko ko nyon soso bala parce que sisoti saluli be ta kufi de la folo majhabin nani ulubbe nembaka kufi nate alikaba kulu furadda tugu saloli te kaka donc ulubbe sisoti ne alikaba kulu furate da tugu saloli te kaka majhabin nani be ninde ka mais depuis gane masala min do be makala sosoli bala ni al-imam al-awza'i ani ibn hajami uluko ne kufi togo de ye kufi abi senna hari na malika ba kuru furadda tugu sisoti togo de sisoti abi senna ibe tamanai na ma hari alkaba kuru furadda tugu ibe saloli kaka uluko ibe saloli kaka shaykhul islam ibn taymiya yode sembentia akon mugo ko saloli tike kufi ka fo ka parda yorda tugu kalkaba furadda alkaba kuru furadda tugu akon mugo yo fo dalilu tu bolo qur'ana dalilu tu bolo hadisa ciden ko ye kufi fo kufi de doro mais akan ni yoro de datugo na man yoro datugo te salu ako cide mo fo mo aya mana wala hadisa mana wala shams la bun taymiya ko ako tanke kufi de abise na hari na ma alika ba kurfura datugo ube sisote na ma hari alika ba kurfura datugo be salu likaka bon an ka wakati mo ko na kera fulaye komi don ke ba fulo kera fulaye chogomi Sheikh Abdullah Bombaz anil lajna daima ika jiju duruna fatawa lajna daima ulube jamhurun tadeka ulube majabi tigun tadeka ni ko fima alikaba kulu furada tugu ite salole kaka ni sisoti malikaba kulu furada tugu ite salole kaka nanya fo chogo bali awjai ibn hajami ibn taymiya bune ushemina kama jibu fatawa ni sarahu mumtu nunun ko fiye alikaba kulu furadda tuga madda tugo sisoti alikaba kulu furadda tuga madda tuge saloli kaka parce que de la mana ka kufi hakke fo moy donc wala nya fo sonu soso li bala donc sisoli suruma ni mo mi nye saloli kaka basitika parce que cheikh islam gon teme no yode giriya ka fo min giriya lendo de la mana ka hakke kala kufi alikaba kulu furadda tuga madda tugo ni kufi do ibe tamala ibe saloli kaka sisoti kasuro ayama hari alikaba kuru furadda tugu tanke sisoti do ebe tamanaye atogo de sisoti ko ibe saloli kaka mais ni mogo min ko ibe jamahuru fana tata majabi tugu tana tata basitika sosoli bala hari ni wo bala sisoti sogolew kufi sogole gunte mi ay nunum befo kufi sogolew sisoti sogolew tanke sisoti togo koni bala bise na ibe tamanai ibe saloli kaka ako sego tumbe tamanu ka sisoti ube tamanu ka kufi kata kuwo kono na kata kele yoro wula na tunya soro kufi sogole ube sisoti sogole ube afarle ko saloli te kaka ko ciden tumba banganye ako pasike sego te seka ninkuwo kono tamau kenu ka kufi nuto sogo nute fara uten ninkuwo kono tamau kenu ka sisoti nute sogo nute fara na ya soro sisoti farale ube sogole ube kufi farala sogole ko saloli te kaka ciden tumba banganye ka jeyanye mais ni della men wala ku bange ako saloli be ku ka tanke ni sisoti to bala ilhamu ni wahu difference bi ni nyogonche ilhamu yede ka fendo bili bisukunate ka fendo bila ibisukun konote kimire ala ibafu mogo sempulu ilhamu betama wa harabbuka ila nahali qur'ana kono hali dide ala ye wahu chuma ala ye wahu chi musa ba maryama ma yaji auha ila ummika wa ilhamu de uba fuma ilhamu chira musa ba ma
doni ke ba ko na ko ni fana tawsir la ala ya bila adama dusukun kono ya do ala adama ko ta na akera ajigle ka ko sanka bala kera nabi nyumai min kera sanfe ko ala ye ilhamu bila dusukuna wa haw yede ala be min fo jibrila ye ko jibrila ta fo karasai o ye wa hawiye ala yere de be kuma no ye ka fo jibrila tan min fo karasai jibrila bena kana fo ye o ba fo ma ko wa hawu o de tira ci de ma alaikum salam bon ko atu afamura ka fo folo mo almamiya ko nayibu tuntula bon ko sisa nayibu ko mimbe nin e ko nayibu ni almami de te kuma nyon fa bon ko ni nayibu ko nani mogodo ya dati ga nyogon na misiri la mana misali la aya fu chokomi na ya soro nayibu dobe ani misiri wala te kuma nyogon fe yala ebe se ka salli o nayibu ko fe na kera limamiyo bo folo lambe min ko folo misiri kono na wala silama yere kabila nyogon na ka fara jinya antero no jinya na fa kama waye haramu de silama man kan kele jinya na fa kama ndella ka foya nko doni ke ba wuya nyogon soso ni farafarali wuya tila yoroma saba nyogon soso ni farafarali dobe waye wajibi nyogon soso ni farafarali dobe waye haramu ye nyogon soso ni farafarali dobe o dagara nyogon soso ni farafarali min ye wajibi ye limaniya ni kafiriya ka nyogon soso ka fara waye wajibi de tawhidi ni mushrikiya ka nyogon soso ka fara ka bo nyogon waye wajibi de sunna ni bidiya ka nyogon soso ka fara ka bo nyogon waye wajibi de sinya ni galon ka nyogon soso ka fara ka bo nyogon waye wajibi de ni nyogon soso ni farafali ye wajibi de nyogon soso ni farafali ni ye wajibi ye silamo dama ka fara ka nyogon soso jiya nafa kama jiya joyoro kama jiya antere kama silamo ka kele o kama ka fara kama waye haramu de silamo dama man kabila nyogona ni jiya koye man kabila ni antere man kabila ni nafai waye haramu de nyogon soso ni farafali min dagara masailatul istihadiya silamiya sariya la masaila munye masala istihadiya komi masaila dola amba misaliyata do ba fo kumbele bilali kofe ibolo fulamina do ba fo kumbele bilali kofe ibolo fulajigi o ba fo ninde masailatul istihadiya aka fun ko nyogon minna ne dole ke ba do ka kuma ye ako ukamina o de mina na ko ke bashi tala e fana ye dole ke ba do ka kuma ye ako kumbe bilali kofe ibolo fulajigi o de mina ila iko ke bashi tola an kana ɲɔgɔn juguya dɔrɔn an kana ɲɔgɔn kɛ filibante an kana ɲɔgɔn kɛ bidiya mɔgɔ ye nin fara-faranin baasi tɛ nin na nka a kana juguya don an ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɔniya don an ni ɲɔgɔn cɛ a kana tɔn bɛ kɛ ɲɔgɔn kɛ filibante ni bidiya mɔgɔ ye masala sisi hadiya ka fɔ n ko ɲɔgɔn ya o la baasi t'o la donc ni alimami sugu min filɛ nin ye kɔnɔnajɛya de bɛ k'a ye silamɛw b'a lajɛ fɔlɔ misiri la ko min b'a ni saliwelela cɛ u bɛ kɔnɔnajɛya k'u ye ko sigi ka ba ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ silama fila k'u da tigɛ ɲɔgɔn na ciden ko ni silama fila y'u da tigɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile saba kan ko don o don alamisa tɛnɛ o tɛ baaraw bɛ yira ala la ala b'a fɔ malika a ye bɛɛ ka junubu yafa fo mɔgɔ fila min ni da tigɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ala b'a fɔ a ye ninnu to ye fo ka bɛn fɔlɔ silama n'a da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na dɔgɔkun tɛnɛ alamisa junubu yafa min bɛ kɛ jɛnw y'a siyɛntɔ la fo a ka da tigɛ bɔ ani ɲɔgɔn cɛ dɛ awa ciden ko silama fila n'a y'a da tigɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile saba kan ni kelen sara ka to a kan a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aljanna kɔni kɔnɔ i bɛ don tasuma kɔnɔ ni mɔgɔ tile saba tɛmɛna i da tigɛlen bɛ i balima silama la ni diɲɛ ko ye ni sara i bɛ tasuma kɔnɔ o ye haramu belebeleba dɛ
donc kuma bɛ k'u fɛ datigɛ ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye kɔnɔndiya kɛ datigɛ bɔra ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah ni datigɛ ma bɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ nin datigɛ min na junububa dɔ a b'a kan na fasigi dɔ mais a t'a kɔfɛ salli bali a t'a kɔfɛ salli bali parce que mɔgɔ mɔgɔ n'a sallira a yɛrɛ ka salli bɛ saha a yɛrɛ salli bɛ saha kɔfɛ ni kɔni y'a dɔn nin jogo min bɛ karasa la a y'a datigɛ karasa la an kuma n'a fɛ u ka kuma ɲɔgɔn fɛ an dɛsɛra a la ni e yɛrɛ y'a dɔn misiri wɛrɛ bɛ i bɛ se ka taa salli k'a ka kɔfɛ salli bila o dagari ye mais ni yɛrɛ y'a dɔn salli yɔrɔ wɛrɛ t'i bolo min de b'aw la salli fasigi de don junubutigi de don salli i ka salli sahalen dɔ ka junubu b'a yɛrɛ kan waaleykum salaam ko a fɔra hadisa kɔnɔ ko tallaba an ka lailatul qadri ɲini tallaban de la minnu bɛ 27 kɛrɛkɛrɛya k'o kɛ waajuli don ye ka waajuli kɛ k'o de ye lailatul qadri o bɛ cogo di bon ciden ko lailatul qadri ka ɲini tallaban de la ani a ka gɛlɛ a ka ye fana a kan ka ye minnu na ka gɛlɛya kosɛbɛ o ye wotiriw ye mais min ye ka 27 na kɛrɛkɛrɛya k'o kɛ waajuli don ye a bɛ waajuli kɛ k'o de ye lailatul qadri ye o ye bidiya de lailatul qadri fɔlɔ ciden maa mina k'a kɛ waajuli don ye a y'a ɲini ni salli de ye ani jikiru ani durawu ani kuranakala ciden y'a ɲini n'o de ye a m'a ɲini ni waajuli ye ka 27 kɛrɛkɛrɛya k'o kɛ komi lailatul qadri k'a kɛ waajuli ye salli yɛrɛ tɛ kɛ k'a kɛ waajuli ye Sheikh Abdallah Bumbaji ka jaabu bɔra k'o ye a k'o ye bidiya de mɔgɔ o mɔgɔ bɛ 27 de kɛrɛkɛrɛya k'o kɛ waajuli don ye a sun bɛ waajuli kɛ k'o de ye lailatul qadri sun ye a k'o ye bidiya o ma sabati salafu bolo lesiri t'o la diinɛ la a bɛ ɲini tan laban bɛɛ de la a bɛ ɲini tan laban de la ani wotiri i b'a ɲini o de la mais i tɛ don kɛrɛkɛrɛ la hali Ibn Usaymin fana bɛ kuma kan a ko minnu b'a kɛrɛkɛrɛya 27 n'a ko haramu yɛrɛ bɛ fa de mɔgɔw b'a dabɔ a kama ka taa alimura la ko lailatul qadri su don 27 a ko lesiri t'o la diinɛ la a ko ciden kɔni ko ka alimura kɛ aramadana la a bɛ komi ye hiju kɛ ka fara ale kan mais ka 27 nan kɛrɛkɛrɛ n'a dama ka taa haramu fa k'o kɛ komi lailatul qadri a ko lesiri t'o la diinɛ la o ye bidiya de lesiri t'o la diinɛ la donc lailatul qadri kɔni bɛ ɲini tan laban bɛɛ de la wotiriw de la وقت سيرا إن شاء الله سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك